baaraw olu kɛra sabula a bɛ to ka kɛ araba o ye laadalako ye nka n'a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen o don dɔw bɛ suganti o la ko balalen ko balalen bɛ se k'o suganti ko balalen min tun bɛ yen o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye an ka fanga ɲɛma n'o ye Choguel Kokala Mayiga ale kan ka i jɔ yanni nin kalo in tile 31 cɛ a kan ka t'i jɔ CNT maaw olu ɲɛkɔrɔ baara min ni a bolodalen don a fɛ o baara k'o ɲɛfɔ ka tila ka a walawala ɲininkaliw bɛ k'a la a bɛ sɔrɔ ka jaabi di n'o o baaraw kun cɛra waati min na CNT maaw olu bɛ sɔrɔ k'a fɔ a ye k'a ka taa a ci fɛ a ka tɛmɛ ni baara ye walima u bɛ se k'a fɔ a ye ko baara min ni a y'a fɔ a tacogo a ma olu diya k'a ka dɔ wɛrɛ kɛ a bɛ se ka fɔ nin fɔcogo in na i b'a ye k'a fɔ kunun fɛn min ye Premier ministre ye a kan ka baara min ni a ka kɛ a nana n'a ye fɔlɔ minisiriw olu ka a lajɛ u ni ɲɔgɔn cɛ président de transition n'o ye Asimi colonel a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ ale yɛrɛ de bolo Asimi ani minisiri tɔw Premier ministre u ye a ka plan d'action o baaraw lajɛ u ko a ɲana fo ka taa fɔ a to ten k'a ye fɛn fɛn fɔ ko a ka ɲi c'est faisable ko c'est faisable donc sisan fɛn min ye Premier ministre Choguel Kokala Mayiga a tɛna mɛn bilen a bɛ t'i jɔ fɛn min ye wasabulon kɔnɔ wasadenw olu ɲɛkɔrɔ CNT maaw ni ka sɔrɔ ka walawalali ko o kɛ n'i ye ko ta k'a lajɛ ka kɛɲɛ ni an ye kunnafoli a sɔrɔ cogo min na i b'a ye k'a fɔ Premier ministre a ye ministrew bila ministre o ministre bɛ gouvernement kɔnɔ olu k'a lajɛ u bɛ se ka baara min kɛ i b'a ye k'a fɔ département 25 min bɛ an ka gouvernement kɔnɔ ka a ministre kelen kelen bila i ka ministère la baara min bɛ se ka kɛ transition tɔnin kɔnɔ i ka sɛbɛnni kɛ ka na n'a ye o bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ sɛbɛnba kelen ye o fana ka bɔ a la waati min na fɛn min ye Asimi jamana ɲɛmaaya a kelen ko k'i kale a ye discours min kɛ o discours kɔnɔ a ye kuma kumaba minnu fɔ Premier ministre ko baara ko a bɛna taa o sira fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛna kɛ ten ko plan d'action ni a baara ni a nun donna ni conseiller minnu bɛ CNT kɔnɔ n'olu ye sira di k'a fɔ ko ka taa ni a ye kalo 3 baara in bɛ lajɛ o kɔnɔ ka lajɛ jumɛn de ɲɛna jumɛn ma ɲɛ ko nka ko yan'o cɛ fɛn min ye président de transition ye n'o ye Asimi a y'a jira k'a fɔ ko ministre kelen o kelen tile 45 o tile 45 ko ka ministrew ko olu évaluer tile 45 o tile 45 i bɛ na i sera ka baara min kɛ i b'o fɔ i ma se ka min kɛ o fana bɛ fɔ i bɛ lajɛ n'i ye moyen sɔrɔ i bɛ tɛmɛ ni moyen ma sɔrɔ i bɛ gɛn ka bɔ gouvernement kɔnɔla la o ka ɲi yɔrɔ Asimi o ye a ka laɲini dɔ ye n'i ye Choguel Kokala Mayiga n'i y'a ka plan d'action in ta k'a lajɛ a bɛ boli fɛn damadɔ kan o de ye ka lakana ko o sabati renforcer la sécurité partout sur le territoire national sécurité lakana ko o sabati fan bɛɛ lajɛlen fɛ kelen a fɔ fila filanan ye min ye yɛlɛmaba minnu bɛ yen n'olu kan ka don an ka jamana a mara la n'a bɛ fɔ a ma réforme institutionnelle o baaraw ko olu kɛ a ɲɛma o ye fila ye sabanan o ye organisation d'élection crédible ka kalata kɛ kalata min ni sɔsɔli cogo t'a la kalata jɛlen ko o baara ko o kɛ a kɛcogo la naaninan o ye promotion de la bonne gouvernance mara kɛcogo ɲuman ko o kɛ ka pacte de stabilité sociale o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye fɛn min ye syndicat tɔn minnu bɛ yen n'u bɛ wuli ka jɔw kɛ k'a fɔ ko u b'u ka hakɛw ɲini olu bɛɛ lajɛlen ka bɛn fɔ la min bɛ se ka kɛ o ka kɛ min tɛ se ka kɛ o ka fɔ ɲɔgɔn ye dogodogonin dogo ka bɔ a la ka tiɲɛ ko o fɔ ɲɔgɔn ye mara kɛcogo ɲuman o fana kɛ a kɛcogo la da donna nin bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ nin kelen kɔ fɛn min ye a tɛna mɛn bilen yanni juillet kalo tile 31 cɛ i hakili b'a la don min na
Choguel Kogala Maiga abe suganti ni ka kɛ jamana fanga ɲɛmaa ye a y'a yira k'a fɔ k'ale ka plan d'action ko a bɛna o yira dɔgɔkun 6 kɔnɔ o dɔgɔkun 6 o kan ka kun cɛ ni ka bɛn ni juillet kalo tile 31 de ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o kan ka kun cɛ ka bɛn ni o ye fɛn min ye a bɛna i jɔ fɛn min ye CNT maaw olu ɲɛkɔrɔ yanni tile 31 cɛ a bɛ se ka kɛ tile 31 yɛrɛ don ye a bɛ se ka kɛ nin bɛɛ ye ka kɛ ni sariya kisɛ ye sariya kisɛ min n'a bɛ fɔ a ma ko article 15 article 15 n'o ye sariya kisɛ 15nan ye charte kɔnɔna la o de bɛ gouvernement ka a yamaruya plan d'action a ka o baara ni ka o kɛ o de kama Choguel Kogala Maiga ka fara a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen kan kɔni ye nin sɛbɛn belebele ye ni ka a dilan a dilannen fɛn min ye walawalali ni o kɛra sa CNT maaw ɲɛkɔrɔ u bɛ sɔrɔ ka a sɛbɛn a kɔnɔ ko ni k'a bɔ ka a jɛnsɛn lakanaliko la fɛɛrɛ jumɛn ni jumɛn de bɛ e bolo ka lakana sabati élection ko la fɛɛrɛ jumɛn ni jumɛn de bɛ e bolo ka élection ka ɲuman kɛ namara tɛ min na n'a jɔra CNT maaw ɲɛkɔrɔ ɲininkali o de bɛna kɛ nin bɛɛ lajɛlen na ni jaabi y'u ja tabarikala n'a m'u ja a ko a laban bɛ se ka kɛ fo ka taa se premier ministre a démissionneli ma sabula DPG ni o ye déclaration de politique générale n'an bɛ fanga kɔnɔ fanga min ni tigɛkɔrɔta kɛra n'o ye kalata ye ko ta a bɛ fɔ plan d'action ma ko DPG n'o ye déclaration de politique générale ni a ɲɛna u b'a fɔ k'i ka tɛmɛ i ka ci fɛ n'a ma ɲɛ a bɛ fɔ k'i ka fanga ni ka o bila hali n'o y'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ a ma deli ka kɛ k'a fɔ ko a ma ɲɛ o ma deli ka kɛ an ka jamana a kɔnɔla la i b'a ye k'a fɔ ko min bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi o de ye nin ye kuma filɛ nin ye e bonya b'a la Cheikh Sidibe minnu fɔra ka kɔn déclaration yɛrɛ ɲɛ a ka fisa fɔlɔ a kana na kɛ fɛn ye ka fɛn baw fɔ ten mun tɛ se ka kɛ yɛrɛ donc nafa t'o la i bɛ se ka fitinin mun kɛ yanni transition banni cɛ n'a bɛ ɲa i b'o de fɔ baara bɛ kɛ n'o ye et puis hakilina mun fana bɛ yen chaque 45 jours ka ministres évaluer hakilina ɲumanba de don sabula dɔw bɛ yen u tɛ foyi ɲa daga sunɔgɔ kɔ nin ye président yɛrɛ de ka laɲini ye u ka ministères kɔnɔna la donc u tɛ baara kɛ u tɛ maaw to u ka baara kɛ donc nin b'a to u bɛna avancement ɲini diyagoya k'a sɔrɔ wajibi donc a ka ɲi kojugu sabula maa o maa n'i tɛ évaluer i ka baara la a tɛ dɔn a bɛ ka taa ɲɛ de wa a bɛ ka taa kɔ de wagati dun mun b'an bolo a ka surun donc a man ka kɛ kulonkɛ wagati ye sɛbɛ de kan ka kɛ su ani tile donc a ko ka ɲi a ka déclaration ɲanama kɛ mun bɛ se ka kɛ qui est réalisable mais a kana na kɛ Muktar Wan ta ɲɔgɔn ye dɔ ko Muktar Wan ka plan d'action ko c'est trop ambitieux dɔ ko ten Tari Kulubali kuma tɛ vraiment kuma kelen fɔlɔ transition tɛ est ce que nin bɛɛ bɛ se ka kɛ o de ɲininkali bɛna taa k'a la o kalo kɔnɔntɔn bɛɛ bɛ se ka plan d'action an b'a ye k'a fɔ siɲɛ caman n'u bɛ taga jɔ wasadenw ɲɛma walima n'u bɛ taa wasabulon kɔnɔ u bɛ taa ni fɛnw ye u bɛ taa fɛn fɔ fɛn min mɛnni ka n'an tulo la mais fɛn min kɛ man di wa a tɛ se ka kɛ a ko filɛ dɛ o de ka ca an b'o de ye a tɛ ban yɛrɛ c'est comme si ni ne ɲininka u b'a sɛbɛn dɔrɔn ka taa n'a ye u bɛ fɛ ka min mɛn k'o f'u tulo ye pour que olu bɛ se ka continuer u ka baara fɛ olu sera dabila ye vraiment u ka fɛn fɔ an ye an bɛ fɛn mun faamuya u k'a lajɛ les choses les plus importantes minnu bɛ se ka réaliser dans le temps transition délai kɔnɔna na a ka kɛ olu ye a kana taa kɛ fɛn ka fɔ an ye fɛn min tɛ se ka réaliser sinon an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn Mali la fɛn fɛn bɛ fɔ a bɛ fɔ da la a bɛ sɛbɛn nka an ti nɔya la bilen donc vraiment an tɛ fɛ a ka k'o ye Jo kuma tɛ bon ne bolo e mun fɔ o y'a kulomaw de ta kulomaw ye hakili ye fɛn belebeleba naani axe naani don o tɛ o naani mun filɛ nin ye walawalali bɛ taa kɛ olu de la donc walawalali i y'a daminɛ ni mun yɛrɛ o de ye ko koloma yɔrɔ ye o ye lakana ye o tɛ lakana ye n'i y'a mɛn an ka taa kalata la délai ka respecté ne bolo
lakana in de y'a bɛɛ ju ye sabula mun kɛra misiriba la don o ma dogo an si la ça veut dire que bɛɛ ka bila hakili la k'a fɔ i tɛ lakana kɔnɔ n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna kalatala tɛ i lakanalen de don o tɛ maa caman bɛ weleli kɛ yan k'a fɔ a tɛ ku ile ka taa irini sigi olu ka dugu la hali n'i tɛgɛ fara sanu na i tɛ se k'a sigi donc ne bolo lakana mun filɛ nin ye Choguel yɛrɛ tɛ bilen ne bɛ Asimi yɛrɛ de lajɛ ani Maliki a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ cɛ in mun bɛ administration yɛrɛ kunna ani sécurité Mayiga olu bɛɛ de ye surasi ye surasi minnu b'a kɔnɔ yan ne bolo civil b'a la dɛ gouvernement fanba ye civil ye mais a koloma olu yɛrɛ de et puis lakana ko mɔgɔ tɛna fɛn fɔ a ye olu ye a la donc olu de b'a dɔn Asimi yɛrɛ tun ye vice président ye wagati min na chargé des questions de sécurité donc o de fɔra ne hakili la fɛn caman bɛ yen a bɛ mun dɔn lakana a bɛ se ka sabati cogo min na walasa an ka taa kalata la Choguel kɔni bɛ taa fɔ mais ne bolo a fɛɛrɛ o b'olu de bolo wa olu baara fana o ɲɛdɔn olu de la promotion de la politique de bonne gouvernance Mali yɛrɛ problème ba o de don sabula maraden ani marabaga cɛ danayabaliya wara danaya tɛ yen donc ni danaya tɛ mɔgɔ ni i marabaga cɛ fɛn caman bɛ yen hali n'a ko k'a b'a kɛ ni ɲuman don i t'a ye f'a ka wa hali n'a y'a walawala dɛ ale yɛrɛ sɔn n'a jogo o b'a to i tɛ da la donc maraden ni marabaga cɛ gɛlɛya min bɛ o danayabaliya fo danaya de ka sabati fɔlɔ o bɛ sabati cogo di o ye mara kɛcogo ɲuman ye sinon a tɔ minnu ka fɔ an ka délai respecté an ka nin kɛ tan an ka nin kɛ tan fo ne ka kalata kɔni ne k'a kɛlɛ o ye ne ka faamu ye tabarikala se k'o de fara ala k'a diya ala k'a diya ya an ka taa an bɛ foli an b'a di Dramane Traoré ma ko ale tulo banna nin waati in na ko baara tacogo ko a ka ɲi kosɛbɛ an bɛ a fo Musa Mariko Tumani Sisoko ale tun bɛ ka bataki ci ka bɔ Faransi k'a fɔ ko a tɛ ka bila mais a bilalen sa o yala i ye kunun ta a caman tɛ la maa kan ka ɲininkali kɛ tu es venu en pirogue Musa ka Bankɔni jiko kuma a yɛrɛ ka kuma ko inondation mortelle chef ne tɛ se ka na bi dɛ inondation mortelle dɔ bɛ ban inondation mortelle ça c'est quoi o y'ale yɛrɛ ka qualification o y'ale yɛrɛ de ka qualification ye an bɛ taa n'an taara i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye kunnafoli ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da maa kunnafolilen o ka fisa ni maa kunna sirilen o don i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaa Asimi miliyari 5 o de bilalen don k'a fɔ ko an ka lekɔliso a kilasi 2000 ni ka olu lara wuli k'a kɛ maaw sago ye cɛ baara bɛ ka kɛ koyi ou bien o don dɔɔnin petit à petit ka ekɔliso kɔrɔlen minnu bɛ yen k'u labɛn yan k'u innové non c'est bien e ma Jikɔrɔni yan non Jikɔrɔni yɛrɛ tɛ i ma Jikɔrɔni Bako Jikɔrɔni ma ekɔliso yan Jikɔrɔni para Jikɔrɔni de don ayi jangana Bako Jikɔrɔni fana bɛ ten ayi min fɔ yan ko ji bɛ suru a kilasi kɔnɔ para Jikɔrɔni Ɲamakɔrɔ yɔrɔ caman b'a la Ɲarela hali Bozola Ɲarela hali Bozola b'a la Bozola Mayamugu fana b'a la cɛw k'anw yɛrɛ ka quartier ta la yan n'aw ta bɛ i bɛ t'o de fɔ kɛ ayi ne m'a lajɛ dɛ a bɛ se ka kɛ Darabu kilasiw bɛɛ ye kuraw ye depuis an ye defu kɛ e ko an donna yen da fɛ bi non an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a kalan ninnu tiɲɛna hali maa tɛ ayi n'o ye ne ba ɲininka komi ale bɛ cours di ale bɛ se k'a dɔn Darabu ekɔliso ba Darabu ekɔliso n'a y'a sɔrɔ n'an bɛ kuma la dɔrɔn i bɛ kuma yɛlɛma ayi mais ale bɛ cours di yen o ne ba bɛ cours di yen de o ya a tɛ ngilɛ di yan ba bɛ ngilɛ de di Darabu ekɔli la an ka tɛmɛ fara jan ka taa parce que ni kuma na sisan i bɛna sɔn danna quoi mais a digi ko ye la a kɛra digi ba la de la e saga ye dɛ kilasi ko kuma la i bɛ ekɔli mɛtiri mais ale tɛ ekɔli mɛtiri ya n'a bɛ cours di an ka ekɔli la Dawudabugu bon an ye ja minnu ye Dawudabugu tɔgɔ t'a la ja minnu fɔra nin yɔrɔ Dawudabugu t'a la ayi dɛ ja minnu bɔra o ye minnu taara lajɛ de mais a bɛɛ ma kɛ o minnu ka jugu n'a bɛɛ ye n'an ka ekɔliso in bɛ yan a mɛnna koyi ekɔliso in bɛ yen depuis kilasi yɔrɔ caman recensé len don o ɲinɛna o kɔ 72
yɔrɔ caman recensé len don nka jaw la u ma se ka bɛɛ yira voilà donc u bɛ damadɔninw de yira dɔrɔn n'o tɛ anw ni fɛn fɛn promotionnaire ye ka bɔ ko kalabankaw tun bɛ n'u ka seconde sigili k'anw de fɛ yen kalaban tun bɛna ka seconde sigili k'anw de fɛ yen voilà y'a ba kalama i b'o kilasiw fɔ u bɛ t'olu renouveler ayi mais kilasi kɔrɔw don bi ko tɛ koyi y'a sigilen tɛ nin bon tiɲɛna Asimi baara in ka ɲi an ka ɲɔgɔn i sigilen tɛ nin ne ni y'a bɛ troisième année kɛ ne ni y'a bɛ fɛn kɛ wagati min na an bɛ y'a masiri a fɔ k'i tiɲɛna dɛ n bɛna min f'i ye Ayisa n bɛna min f'i ye y'a fila a b'a sariya ne ni y'a bɛ fɛn kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ Umu Sangare a bɛ sandusi de feere an ka ekɔliso da la mais e bɛ k'o fɔ mun de la sa y'a tɛ nin vous direz que c'est vieux c'est une vieille école Umu kelen wallahi a tun bɛ sandusi de feere an ka ayi e b'a dɔn problème ye min ye sisan ale bɛ ka mun fɔ o ko tɛ o ça c'était dans ayi e bɛ ka mun fɔ e bɛ ka kɔrɔlen ale bɛ ka dans les années ale bɛ ka kɔrɔlen ko mun fɔ o ko tɛ o ale kɔrɔ yɛrɛ tɛmɛna ekɔliso kɔnɔ an ma sɔsɔli k'a kɔrɔ wa ne tonton tɛmɛna i b'a la ko kɔrɔ mais sisan e bɛ o kɔrɔya ko kuma fɔ nafa kɔrɔ bulon kulo b'i la o kɔrɔ bulon kulo b'i la o ne ma fɛn fɔ ne ko i ma k'i kɔrɔw tɛmɛna yen tiɲɛ tɛ wa kɔrɔ bulon ninnu ye lycée Badala e hakili bɛ lycée Badala ko e bɔr'o kalama kɔrɔ bulon ninnu y'o de mais sisan ne b'a dɔn ekɔli in kɔrɔlen don e k'o kuma de non, il y a beaucoup de vieilles écoles mythes dans la boucle. Non, mais après, vous savez que comment va recenser. Non, il faut penser à ça. Vous recensez le monde taga du pour télé. Voilà, il faut penser à ça. Mais il y a euro défendre. Ah, il y a euro défendre. Il y a euro défendre. Il y a euro défendre. À défendre. Ne bɛ jala bololo sanfɛ cɛ bɛ taa seli kɛ u ka dugu la ministre Couture a bɛ taa seli kɛ u ka dugu la ɲɛgɛn jɔlen don ni karata de ye cɛkala tellement que a ka ministre ka bon a dɛsɛlen don ka don fa bɛ don a kɛrɛ kan ɲɛgɛn kɔnɔ a fa bɛ n'i jɔ a ma ko wala ko n'a y'a ban ka investissement kɛ aw ka dugu la ni aw nana seli la kɔni aw bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ tan de comme ça donc bɛɛ ka yakili to i ka quartier la défendre les intérêts de ton quartier Asimi an ka quartier don a la quartier don a la voilà kɔrɔ bulo bɛ lɔrɔbugu voilà ne tɛ kuma voilà an ka quartier don a la salle classe ba fila a wari o kan ka bɛn min ma o ye sefa wari a miliyari 5 a baaraw olu kɔrɔbɔnkarila kunu an ka jamana ɲɛmaa fɛ a y'a daminɛ yɔrɔ min na sa o de ye Ɲarela Ɲarela école min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Inemasa Cissé a bɛ Ɲarela o baaraw daminɛra yen i b'a ye k'a fɔ sanji yɛrɛ sababu la ekɔlidenw u tɛ se ka kalan k'a kɛ kilasi kɔnɔ a bɛ to kalan na sanji de bɛ suuru choix wɛrɛ tɛ maître bolo ka ekɔlidenw labila walima k'a f'u ye k'u ka taa fara kilasi dɔ in o maaw kan o tɛ double vacation de ye aw bɛ o jumɛn double vacation dɔw la double vacation n'i taara bi sɔgɔmada in na wula fɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ o dabilala ekɔli la sa mais o de double vacation est-ce que a bɛ kɛ bilen yan tiɲɛ na ekɔli cayara o ma dɛ i t'i ba ɲininka o la i man kan ɲininka o la o i kan ka ɲininka mun na i t'a ɲininka o la i bɛ baga ne ma sisan a ɲininka o la fɔlɔ manque de place de tun b'a kɛ an ba ninnu bɛ anglais de kɛ koyi ne m'a fɔ n k'a tɛ français a kɛra yɔrɔ ko ye mati monsieur mati madamu ye ou bien ba anglais de ye a bɛ anglais de kɛ anglais de kalan i bɛ kɛ ka mɔgɔw ɲininka mun na i t'o ɲininka o la Musa Jakite an b'a fɔ ni kɔni nin ye président ka hakilina kura ye Tari e bɛ nin ye cogo di ayi ma ni nin kɛra mɔgɔ yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman i fo kun t'o la parce que an bɛ min ɲini u fɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw de don ka taga privé la a si tɛ caman ye wa n'i y'a lajɛ an mansa caman tɛmɛna école publique de fɛ bi na de privé warala kosɛbɛ donc u kana ɲina o publique ninnu kɔ hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ min di o tɛ bɛrɛ ye u kɔni k'a lajɛ kalanyɔrɔ ɲuman u ka se ka d'u ma walasa u fɛ parce que n'a fɔra ko école bɛ yen san nana i ka taa so o tuma i bɛ hivernage bɛɛ kɛ ka taa so wa bon ni sisan fana tɛ est-ce que kalan
kalan banto de kun bɛ don samiya kɔnɔ kalan banto de le 30 juin awɔ mais il n'a pas une situation là ɲɔgɔnna ninnu na a bɛ gɛlɛya quoi surtout on n'est pas un pays très très stable donc a ka ni nin kɔni kɛra kɔni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a ɲɛna an bɛ min ɲini u fɛ u k'a bɔ a sira fɛ a wari ka don a da fɛ vraiment a wari ka don a da fɛ delili yɛrɛ de don parce que a ma nɔgɔn minnu bɛ taga public ninnu na a ma nɔgɔn n'a fɔra k'i ka bɔ i ka so ka taga fo public wɛrɛ la donc déjà que public bɛ quartier bɛɛ la quartier bɛɛ n'a public don caman bɔra dugu an yɛrɛ ta ye ko saba public saba de b'anw ka quartier la aw kelen anw kelen an ka jama ka ca koyi anw ka jama ka ca public saba de b'anw ka quartier la yanni aw ta ye joli fila mi Ɲamakɔrɔ fila ne tɛ Ɲamakɔrɔ ka ye mais je suis Ɲamakɔrɔ Lido la désiré son temps la désiré son temps daminɛ mais cogo di ici de Tabakoro ne ye grandi là-bas e sama ɲini ko dɔn daminɛ ayi tu n'as pas fait l'école publique de Ɲamakɔrɔ non ne ye école publique daminɛ yɔrɔ min na ne y'a daminɛ Lafiyabugu école A la i y'a faamu sinon jila tɛ maa kɛ bozo ye n'i y'a daminɛ Lafiyabugu école A la cɛ de Ɲamakɔrɔ cɛ de Ɲamakɔrɔ tɛgɛ a bɛ fɛ ka ɲɛfɔ a ɲɛna de cɛ de Ɲamakɔrɔ sinon masi ne ka école publique a bɛ halisa koyi e y'a kɛ min Jean Richard Jean Richard o tɛ fɛn na ko liberté ya yɔrɔ in liberté ya yɔrɔ Jean Richard wayi bon tiɲɛ yɛrɛ o fɛn Ɲamakɔrɔ école publique a ka bon i fana dɔɔnin kɛ a ka bon ayi mais école in mɛnna yɛrɛ de Jean Richard Bigomo filɛ o tɛ o ye tubabu tile waati ye a école bɛ yen halisa donc Burama n'a wari donna da fɛ o de bɛ diya a ka ɲi dɛ awɔ n'a classe ninnu rénover ka bɛn rentrée ma non tiɲɛ yɛrɛ la c'est très bien c'est une bonne idée voilà jo kuma b'i bolo bon ne bolo yanni an ka taa yen yɔrɔ la dɛ tiɲɛ yɛrɛ la minnu tun bɛ ka jamana in mara san tɛmɛnlenw na n'u b'a fɔ ko Mali kalandenw cɛ baara bɛ ka kɛ koyi ayi ko ni n'a bɛ sa e ka ne lamɛn minnu tun b'a fɔ ko niveau t'u la i bɛ k'a fɔ journaliste yɛrɛ a m'o fɔ n'a ko accepter de vous former ko ne tɛ ko niveau t'an na a m'o fɔ yɔrɔ an ye tile damadama kɛ an bɛ ka kuma in kɛ dɔnkili kunnafonidilaw kɔni niveau bɛ sɔrɔ min école la a tɛ sɔrɔ yen dɛ ni ye Mali jamana école kɛcogo ye n'i y'a ye an tɛ burusi kɔnɔ dɛ Ɲarela para Jikɔrɔ ni Ɲamakɔrɔ yɔrɔ a dɔw yɛrɛ n ko da t'a la da t'a la dɔw yɛrɛ fenêtre karili banta masa banw yɛrɛ dama min yɛrɛ karilen don k'o sogolon classe kɛrɛ la c'est pas bon masa Allah bon ni kumana alors que public de kan ka ɲɛ masi fo tɔw ka nege a nɔfɛ wallahi dugu tɔw la public tɛ se ka sɔrɔ yɛrɛ a banna ni tiɲɛ na an tun tɛ jamana kɔnɔ an bɛ Asimi fo tari ye mun fɔ dɔrɔn kuma in gɛlɛma ye min ye ɲamanko wari fɔra 10 milliards ka taa ta yɔrɔ la nin fɛnɛ fɔra 5 milliards tiɲɛ yɛrɛ la u ka kilasi ninnu dilan mɔgɔw denw ka taa kalan u ka banw d'u ma u ka se ka sigi ka kalan et puis n'i yɛrɛ ye banakisɛ de ye quoi parce que i bɛ kilasi dɔ ji bɛ sigi a kɔnɔ hali n'a ma dogo kilasi kɔnɔ o sosokisɛw n'o fɛn mun ye o taa kilasi wɛrɛ de kɔnɔ i bɛ taa min yɛrɛ kɛ i sigilen kilasi kɔnɔ fɔlɔ kɛ mais o soso b'i sen bɛɛ kala o t'o kalaya o y'a damana pali ye o b'o kala dɛ sabula a kilasi dɔw gunnen don kilasi dɔw la o mɔgɔw bɛ taa kalan k'o kilasiw kɔnɔ a gunnen don mun na mɔgɔw bɛ kalan k'olu kɔnɔ mais n'a dilanna tiɲɛ na a ka ɲi mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ i bɛ toli faralen de ye a dɔw yɛrɛ kuru kɔnɔna yɛrɛ ji yɛrɛ de bɛ jɔ a kɔnɔ cogo i tɛ se ka dun yɛrɛ i ma ye bon ne bolo n tɛ ko ye wa aw ka waati jardin tun bɛ école la jardin ne ye jardin kɛ ayi n bɛ jardin jardin mun bɛ yen a bɛ kɛ drapeau yɔrɔ la ayi o tɛ an tun bɛ salati bɛɛ sɛnɛ ayi o tun t'an ka cours kɔnɔ dɛ bon voilà mun tun b'an bolo ya cɛ kuma sa an ka kilasiw da la fleurs bɛ turu yen donc aw b'o sɔn aw ta fleurie anw tun bɛ salati sɛnɛ o bɛɛ cours tun t'an bolo ayi anw tun ta bɛ kɛ cours kɔfɛ salati sɛnɛyɔrɔ tun bɛ yen m'a fɔ n y'a ma ɲinɛ école nakɔ m'a fɔ n k'o ma ɲinɛ o tun t'an bolo awɔ o tun t'an bolo ne ka sɛbɛn de f'i ye an kɔni nin bɛɛ de tun b'anw bolo k'i ka kalan in nege i filɛ voilà nin bɛɛ de tun b'anw bolo drapeau alentour la yɔrɔ dɔ bɛ lakori o fleurs aw b'olu sɔn ça c'est l'embellissement du drapeau ani yɔrɔ minnu kilasiw da la fleurs bɛ kɛ yen yanni fleur tɛ dun sa mais an bɛ ni la cour aussi ma non anw tun bɛ salatiw de sɛnɛ masi an m'o fɔ koyi masi i ka dumuni ko a bɔra kulonkɛ la ayi
ma kuma ga école la an bɛ salati sɛnɛ an bɛ karoti sɛnɛ ne bi kɛra ka école kuru kɔnɔ a b'o sɛnɛ an bɛ jaba sɛnɛ o sɛnɛ yɔrɔ dan ka kuru kɔnɔ ayi aw kun tɛ école aw kun ye agriculteur o sɛnɛ yɔrɔ dan ka kuru kɔnɔ dɛ bon nin bɛɛ de kun ni an ka waati nin bɛɛ de kun mais c'est une très bonne chose mais ne fi ma an ye kalan yɔrɔ o kuru kɔnɔ dɛ o bɛɛ de bɔra école la o de kun yɔrɔ tɛ yen mati o ma se kalan yɛrɛ ɲuman na o ne ye sɛnɛ fara o kan ayi wagati ayi ne ka mɛn anw de ma sisan voilà kalan ma se ka kɛ o u bilala min na u ma se k'o kɛ ne tilala ka fɔ tugun k'u ka taa sɛnɛ u tɛna fɔ ko métier ne ma se ka leçon ta parce que ne tun bɛ jardin na ne sisan denmisɛnnin yɛrɛ bila k'a ka taa a sɔn walahi a b'a kɛ misi kan an ka waati ni a kun fɔra dɔrɔn ko aw ka kilasi de bɛ yen bi ko nakɔ sɔn turu bɛ aw ka kilasi de la bi non ça c'était une fête ani ji e bɛ k'a fɔ ko ji tun bɛ ekɔli la ji tun tɛ yen dɛ an n'an ka bitɔn falen de tun bɛ bɔ so ka na kɛ fɛn na ka nakɔ sɔn ka nakɔ sɔn e cɛ an ka ekɔli la pɔnpe tun bɛ yen i yɛrɛ kɔni b'a pɔnpe awɔ pɔnpe bɛ yen dɛ mati bara an ka ekɔli la min tun bɛ kɛ yan wagatiw tɛ kelen an ta la activité parascolaire de tun bɛ kɛ masi bɛ ka yɔrɔ ni min bɛ fɛ k'i dege bɔgɔlan na e b'o kɛ ni min bɛ fɛ k'i dege cɛncɛn bari la e b'o kɛ ni min bɛ fɛ k'i dege si an kɔni tun b'o kɛ dɛ cɛncɛn bari ni bɔgɔlan ne bɛ ka n ka nakɔ ko fɔ ani sɔgɔli e bɛ ka nakɔ ko mun fɔ bi ayi ani sɔgɔli anw tun b'o kɛ e bɛ ka nakɔ ko mun fɔ bi o place o bɛ sɔrɔ dɔrɔgu wa o bɛ yan a bɛ yen i b'o kɛ min i b'a kɛ kuru kɔnɔ cɛ ekɔli de don koyi maa ta tɛ koyi ekɔliso a place bɛ yen a tɛ an ka fana kɛ yɔrɔ min na a tɛ yen bi ya o place tɛ sɔrɔ bi micro tɛ y'a bolo o de b'a ŋɔnɛ don na quoi n'o tɛ c'est à dire ni ko a kɛra y'a ɲɛna quoi ne y'a de y'a kɛ ne ma fɔ n k'a ma kɛ sa bon Sega Sumare a bɔra ka message ci a ma sisan bon ne ni Sega fana ye ekɔli kɛ ne ma fɔ n k'a tɛ ma ɲi koyi yɔrɔ t'o kalama ayisa ne lamɛn bani e bɛ ka mun fɔ n m'a fɔ n k'a ma ɲi n m'a fɔ n k'a man ka kɛ mais bi o possibilité de a bɛ an ka ekɔliw kɔnɔ a bɛ yen fo ekɔli kura minnu n'olu bɛ jɔ n'u y'a plan k'olu la sinon minnu bɛ yen bi jɔli yɛrɛ de jaginɛ an kan y'u bolo jardinage in na koyi u ka ekɔli in kɛ fɔlɔ k'a ɲɛ ka ban d'u ma ka hali n'a ma ɲɛ u bɛ tɔli de k'a kunna ka contre plaqué k'a kɔrɔ denmisɛnninw ka sigi ka kalan kɛ an bɛ k'o de plafond k'a la an bɛ k'o de ɲini ni jardinage farala nin kan o bɛɛ bɛ kɛ derni ye a ka taa o de kalama a ka taa Iya Jalo wulikajɔw olu bɛ sen na an bɛ waati min na i ko bi wulikajɔ minnu ni min kɛra selidon n'a y'an ka jamana ɲɛmaa sɔrɔ o wulikajɔw maa caman kɔni bɛ k'i ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ni ka a ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma o kama fɛn min ye Bamakɔ tigilakaw olu kɛlen don ka wele bila an kunnafonidilaw ma bi ko kɛra olu ɲɛna maa caman bɛ seereya o bɛ o bolo a ko kan ko u ta u bɛ na o ɲɛfɔ bi nɛgɛ kanɲɛ 14 waati ni jumasiri n'o banna Bamakɔ misiriba kɔnɔ olu bɛ n'u ka ɲɛfɔli kɛ a kɛra olu ɲɛna et puis a kɛra olu de ka misiri kɔnɔ u bɛ na ɲɛfɔli kɛ n'u ye ɲɛfɔli kɛ u bɛ sɔrɔ ka taa jamana ɲɛmaa fɛ yen u ka dɛmɛ ni dɛmɛ ni ka taa o yira a la k'a fɔ ko fɛn min kɛra k'u b'a kɔn bi u b'a kɔn sini wa u ka dɛmɛ bɛ jamana ɲɛmaa ye a ka baara la Imam Bubula ka kuma don k'a ka taa n'a ye ko baara ko a taacogo a taaɲɛ ka ɲi Bubula m'a fɔ o b'a to ni an bɛ taa ni kunnafoli ye ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da o don kunnafoli di sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko indépendant a ye kuma ta indépendant y'a jira k'a fɔ ko mun ko fɛn min ye Faransi officier belebele 2 ko an ka jamana ɲɛmaaw u ye médaille ka a di u ma k'u ladiya k'a fɔ k'u ye baara min kɛ ko baara ko a kɛcogo ɲɛna Faransi force Barkhane o ɲɛmaa ale ka waati olu dafara n'o o ye Marc cɛ a tɔgɔ a jamu ka gɛlɛn dɛ an t'a kɛ Marc dɔrɔn ye Marc Jangna Adam Nemaye Congrats Conquidou bon moi j'ai pas mangé à nous de folie ka gelen Marc Congrats voilà Marc Marc andake Marc voilà
y a quoi? Y a quoi? J'ai pas mangé. Allez ni général de brigade Alain Vidal. Olu ma fila. Awɔ. An ka jamana ministre min bɛ yen n'o ye Sadio ye. Sadio Kamara. Ko Sadio ye fɛn min ye médaille ta ka a taara u disi la. K'a fɔ k'u ye baara min kɛ ko baara ko a ɲɛna fo ka taa fɔ a to ten. O don. Nin ko in yɛrɛ kɛra tɛnɛn don. A kɛra ministère de la défense o kɔnɔla la. I b'a ye k'a fɔ nisɔndiya o kɛra kosɛbɛ. Awɔ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ninnu ka baara a bɛna kuncɛ an ka jamana kɔnɔla la. K'a yira k'a fɔ ko jamana a nisɔndiyalen don ni u ka baarakɛta ye. Awɔ. Ko o de baara o kɛra. N'an taara ni kunnafoniw ye halisa. Ni maa kelen. I b'a dɔn ni a ka baara kuncɛtɔ a ye taama kɛ ni ka taa an ka jamana ɲɛmaa fɛ yen. A y'o kɛ. Awɔ. Ni ka taa G5 Sahel o jamana ɲɛmaa a bɛ ka taama ni ka taa u bɛɛ kelen kelen fɛ yen. A kɔni taalen Roch-Marc Kabore fɛ yen. Ni Burkina. N'ale ye Burkina jamana faama ye. O don. Ale tɔgɔ de ka di ne ye Roch-Marc Kabore. Roch-Marc Kabore. Christian t'a la. Christian b'a la dɛ. Christian b'a tɔgɔ la. Christian Kabore. Roch-Marc Christian Kabore. Ne yɛrɛ bɛ Christian ɲini mɛ. Kabore c'est moshi ou c'est bon? Bon. M'o faamu. Kabore. Ese moshi tɛ. Moshi do wa? Ni ma fili. Ok. A kun ɲɛna n ko fɛn dɔ bɔ don. Kabore. I b'a ye k'a fɔ a taara ye. Awɔ. A y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don minɛ i ko bi. K'ale ye G5 Sahel sɔrɔsiw ye cogo min na. A jamana kelen kelen kɔnɔ. Awɔ. Ko hali ni Faransi taara bi ko u bɛ se. Awɔ. Général yɛrɛ de bɛ ka nin fɔ. Barkhane commandant. Ale yɛrɛ de ko ten. Nɛgɛnin tɛ. Ko hali ni Faransi y'i kɔdon. K'ale ye G5 Sahel sɔrɔsiw ye cogo min na ale n'u jɛra ka baara kɛ. U ye baara kɛ fan caman fɛ. Nin bɛ kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ kunnafoni di sɛbɛn min n'a bɛ fɔ a ma ko Nord Info. Nord Info. Awɔ. U y'a yira k'a fɔ ko a ye o taama min kɛ ni ka taa Roch-Marc Christian Kabore ale fɛ yen. O don. Ko a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye i b'a fɔ Faransi ɲɛmaaw. Olu y'a yira k'a fɔ ko dan bɛna siri Barkhane a ka baaraw la k'a ka mandat ko o bɛna ban. Jaati. Ko hali ni Barkhane ka mandat n'o banna. Force Takuba ko o bɛ sigi sen kan ko nka ko yanni Force Takuba yɛrɛ ka sigi. Ko fɛn min ye ale ye an ka sɔrɔsiw ye cogo min na. Awɔ. Mali. Niger. Burkina Faso. Awɔ. Mauritanie. Tchad. Ko sɔrɔsiw ko u n'olu ye baara caman kɛ. K'u ka faso ka a kanu b'u la. Awɔ. Wulikajɔ caman k'u b'o kɛ. K'u n'olu ye victoire caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko Faransi kɔni ko tiɲɛ don ko a bɛ fɔ ko Faransi ye Bamaci walew ko olu kɛlɛ. Awɔ. Ko ka k'a kɛlɛ si ma kɛ ni armée ninnu kɔ. Ko bi k'ale dan b'a la k'a fɔ hali ni Faransi taara ko ninnu kelen kelen ko u bɛ se k'u disi da terrorisme a kɛlɛli o disi la. K'o kama ale bɛ ka bɔ yan a hakili sigilen a nisɔndiyalen ko sɔɔni ko fɛn min ye maa wɛrɛ bɛ na ni ka na ale nɔrɔ bila Faransi ani anw ka jamana k'u bɛ to baara la ɲɔgɔn bolo ko hali n'o y'a sɔrɔ Barkhane o bɛna kuncɛ san 2022 o kalo saba fɔlɔ o kɔnɔla la n'o kuncɛra Barkhane sɔrɔsi minnu bɛ yen dɔw bɛ bɔ a la a tɔ ko o bɛ fara sɔrɔsiw ka sɔrɔsi min n'a bɛ fɔ a ma Force Takuba ni ye Force Takuba ta k'o lajɛ o ye Europe jamanaw a caman sɔrɔsiw olu faralen ye ɲɔgɔn kan ka Bamaciya walew ko olu kɛlɛ a ko ko a nisɔndiyalen o de bɛna bɔ anw ka jamana kɔnɔna la a bɔra Mali la a taara fɛn min ye Burkina sa o kɔfɛ a bɛ taa Mauritanie a bɛ taa Tchad wala n'a ye nin bɛɛ kɛ a bɛ sɔrɔ ka a bɛ taa Niger fɛnɛ n'a tilala nin bɛɛ la waati min na a bɛ sɔrɔ ka taa a nɔrɔbilabaga o bɛ na yaaya sugu dugubila ka fisa ni laadaw ye baramuso ka san o san gerebɔ de don seli n'a kɔni seli o seli ka sugutaga banbali bɔ tobilikɛlaw ma ni ka musaka bɔta nɔgɔya dutigiw ma seli n'a Kati yɔrɔ in na an bɛ taa ni mɔgɔw ye Kati kɛ a tɛna kɛ IPR ɲɔgɔn ye. C'est sabali sa. Aïssa, mais t'as les mouvements, pourquoi tu mélanges tout. Non, tu mélanges tout. Non, moi je ne mélange pas. Tu mélanges tout. Mais il faut insister quoi. Non, c'est intéressant. Tu mélanges tout.
C'est pas intéressant. C'est intéressant. De nos jours aujourd'hui. Non. Intéressant. Intéressant. Avant. Si. Manga école bla ñenajé keni au salati ni no le fo mati ga kuma be ko salati ko ni dumuni moyni moi je n'aime même pas la salade mais igani kuma ne kena na insister nga san demzenu salamu bula ali ekle ama klali so ta ni mun bla bita la ko ga salati ga ube kla ora zila ro butu su ga kay kuna besno bla ga nyana ne ayo ni nyora jaba ambalo te kile anga somni feri kayri ga tana esa ni kay de do mi suna ala kam na ja oh kuma te de Cheikh Sidibé femiye barkan nyema aka krofo la mas ni barkan nyamoko ko amesa an yɛrɛ kɔrɔ k'an ka sɔrɔsiw bɛ se ka an ka lakana sabati cɛncɛn f'u ka jamanaw kan k'ale dan banna o tɛ bali an na a tɛ bali mɔgɔ la sabula an ye o prévu caman ye k'a fɔ ko an bɛ se mais mun ye problème ye o ye dɛmɛli ko ye sabula maa si tɛ se ka terroriste kɛlɛ bi n'i ma dɛmɛ hali faransi mun n'o b'a la yan américains b'u k'u dɛmɛ renseignement la même u bɔra sisan ka terroriste belebele fila fa américains de ye renseignement d'u ma voilà o kɛra lundi yɛrɛ koyi voilà bon Niger Bazoum Niger président ale fana y'a yira k'a fɔ Afrique an ka jamana golomasiri tabaga ninnu u bɛ se ka terroriste kɛlɛ nka dɛmɛ o de ka ɲɛsin u ma u mago bɛ dɛmɛ la donc ni dɛmɛ sɔrɔla a ma se surasi mɔgɔ 300 ka bɔ faransi k'u bɛ na kɛlɛ kɛ yan a ma se o la dɛ a ma se o la mɔgɔ 1000 ka na kɛlɛ kɛ an mago t'olu si la hali mɔgɔ 20 ka na commando la tubabuw an mago tɛ ninnu si la u ka an dɛmɛ renseignement la dɔrɔn an mago bɛ fɛn minnu na c'est comme olu ka sɔrɔ walasa an ka wolomasiri tabagaw bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la a banna sinon dɔwɛrɛ foyi tɛ yen nɔ c'est pas diabolique olu yɛrɛ de bɛ ka nin kɛlɛ in diaboliser sinon rien foyi tɛ mɔgɔw b'an bolo techniquement ils sont formés u bɛ yen nɔ a kama fana donc il suffit que k'u appuyer dɔrɔn a banna ni ko wɛrɛ to olu kɔnɔ donc cɛ ye mun fɔ mun bɛ ka taga nin Marc ye mun fɔ cɛ no an bɛ se a cɛw b'an bolo a hakilinaw ni a fɛnw bɛ yen nɔ a ko de ko ale yɛrɛ n'u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a sɔnn'u ye mɛn da ye mɛn tigila ye tari kuma filɛ nin ye bon vraiment kuma in kɔni tu n'as rien à dire moi j'ai rien à dire ok Jo vraiment nin ko in cɛ bɛ ka taalikan de fɔ nin yɛrɛ nin ye taalikan yan nin ye taalikan nin e ko tɛ yan ne b'a fɔ ani tiɲɛ yɛrɛ tɛ kelen dɛ hali n'a bɔra ale da tu crois pas non n tɛ tiɲɛ fɔ awɔ a banna laban i tɛ kuma wɛrɛ fɔ an tɛ maaw ta k'u ka sanbɛ-sanbɛw kɛ k'u ka foliw kɛ an t'a kɛ ten nin ye juma yɛrɛ je prépare mon week-end doré voilà 20 20 18 65 20 20 18 65 allo an cɛ nba frère Diko do wa ale do somaw bɛ di wallahi baasi tɛ alhamdulillah tabarikala ala ka san wɛrɛ yira ya rabbi nka jɛ ka sali san caman na ami bamanankan ka gɛlɛn an bolo a bɛ faamu ka yafa a bɛ faamu voilà a bɛ faamu merci beaucoup merci awɔ bamanankan a b'a fɔ dɔɔni dɔɔni bamanankan bon frère Diko fulakan i banba o kan dɔrɔn i banba fulakan na hali n'aw fɔ e t'o mɛn o jan tɛ fulakan ni frère Diko ye fulakan fɔ e t'a mɛn merci jan ya salaamaaleykum waaleykum salam karamɔgɔ do wa naam tabarikala Cheikh Umar Fole karamɔgɔ mutu la tabarikala an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a diyara n ye an bɛ ala deli ala k'an ka jumaw caya amina rabi ala ka batow minɛ ami sallallahu alaihi wa sallam salim ko barikani bɛna a ka minɛnw ta wa ayi a bɛna yɛlɛma de k'a kɛ jumɛn k'a kɛ takuba ye k'a kɛ takuba ye ne ko takuba kɔrɔ de bamuru ne ko jumɛn de taara asimi kama misiri kɔnɔ dɛ o fana ye bamuru ye d'accord ko an b'a f'u ɲɛna n'anw ka kumakan ka dɔgɔ u bolo n'an ka kumakan ka dɔgɔ u bolo a ma dɔn ala bolo dɛ
an bɛ mun fɔ u ɲɛna u k'u assumer u ka nin bɛɛ annuler Faransi man ɲi Faransi ye non ji de a bɛ yɛlɛma la politique je dis toujours quand on dit la France c'est pas du pays on parle de la politique française parce que français dɔw bɛ yen nɔ hali olu tɛ u ka autorités ka nin gɛlɛya n'u ka a tɔgɔ di a tɔgɔ filankafoya ko ninnu fɛ k'u ka nin bɛɛ annuler MINUSMA ka mandat u ka annuler Barikani Takuba ko u k'a bɛɛ dabila u k'u jɔ ko m'u f'i ɲɛna ko sinon k'u tɛ sécurité la kelen filanan ye nin Jalo Clédou Kassim ka émission na an ye dɔ mankan mɛn ko procureur a tɔgɔ di ko juge don k'ale bɛ bɔ Canada avocat n y'a wele kunu maintenant o bɛɛ fɔ ni antenne kan mais voilà karamɔgɔ an ka o to yen komi o kɛra Clédou la ayi o tɛ bɛn karamɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ ka taari fɔ ka Cheikh Sidibe fɔ a tulo b'i la n'an ka ɲɛmaa fɔ n'o ye Bubula ye ani Biye Sidibe ni Dawuda i ka auditeur cɛman n'a musoman n bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ma fɛn Barikani mɔgɔw ka départ ko n'u ko k'u b'a yɛlɛma k'a kɛ Takuba ye Takuba o force Barikani o moi je pense que a bɛɛ ye kelen de Cheikh Sidibe kuma dɔ fɔ fɛn kɔnɔna la mɔgɔ kana mɔgɔ mana u ka an africain G5 Sahel n'o min n'u ko k'u b'o bila sen kan u k'o bila sen kan u ka minɛn d'o ma u k'o dɛmɛ renseignement yɔrɔ la moi je pense que o bɛ se ka an ka baara ninnu kɛ mais k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛ na tuguni ka na fɛnw kɛ moi je pense que an y'a bila yɔrɔ min na a bɛna taa tɔn kelen la u tɛna na foyi kɛ rien de concret qui sera réalisé au Mali mais min fana fi ɲɛna Mars insécurité ko la an ka jamana mɔgɔw u ka essayer k'u basi o kan kosɛbɛ kosɛbɛ Mars cɛ dɔ filɛ n'an ka yɔrɔ la a ye san min kɛ tiriki tɔrɔkɔ la a bɛ san 15 bɔ cɛ tɔgɔ de ko Yosi a ka entreprise de b'a bolo master de b'a bolo Orange yɔrɔ la commune 4 presque ale de b'a bɛɛ financer et fait fourni fɛngɛ la Orange ka fɛnw na a y'i débrouiller o la ka taa yɔrɔ dayɛlɛ Jɔnmuna ka yɔrɔ yɛrɛ niveau la juste a ye bazin bitigi dayɛlɛ k'a tugu o la Seli Somas k'a bɛ taa Kalabanbugu a ka so u ye marifa ci a la 5 balles a dalen filɛ nin ye dɔgɔtɔrɔso la an ye seli kɛ seli dugusajɛ an ka butigi foyi t'an ka yɔrɔ la yan min ye Orange sɔrɔ ka crédit ci mɔgɔw ma donc u ka essayer ka sécurité u ka renforcer kosɛbɛ u ka renforcer kosɛbɛ ni Ala sɔnna a ma voilà donc ne min f'i ɲɛna o de don an b'i fo merci Allô? Allô, le bulldozer du micro. Ça, c'est l'autorité morale. Ne b'i fo fɔlɔ. A diyara n ye. Ka Woyi fo. A tulo b'i la. K'a ka taa ni kɔlɔsi. Ni Ala sɔnna. Ka auditeur cɛ n'a muso fo. Ne Janginɛ Jan fo a n'a muso. Kari b'i la. K'a ka taa ni kɔlɔsi. Ni Ala sɔnna. Ka auditeur cɛ n'a muso fo. Ne Janginɛ Jan fo a n'a muso. Tariba ka foli bɛ yan. N bɛ halala in fo kan kelentigi l'esclave de Dieu ne ko l'esclave du bas peuple n b'a fo a ye message ci mamamɛ yɛrɛ juma kama Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Ala ka n'a muso kɔrɔ ɲɔgɔn bolo a ye bonya min d'an kan Ala ka n'an bɔ a jigiya kɔrɔ Ala ka hɛrɛ k'an ɲɛ mɛn cɛkɔrɔba la n bɛ an frère du Ouassou le négriste Djibril Diallo ka foli bɛ yan n da ka wuli tɛ Biye Sidibe fana ka foli bɛ yan Katalan Yuba Bagayogo bɛɛ ka foli bɛ n fɛ yan ka bɛɛ don kiramanto ɲɛ ne y'a fɛ yan a mɛnna o ne k'i ma k'an ka taa n'a ye n k'u ka taa n'a ye parce que ɲɛ b'a la ko bɛ nala cogo min I yɛlɛla ka cheminot ta fɔ sali ɲɛkɔrɔ kalo 6 u y'a bɛɛ sara o dira juru kelen tɛ yen sisan o dira maa min bɛ kan ka nin kɛ dɛsɛbagatɔw k'u ɲɛji kɛ ka taa ekɔlisow la k'a kɛ siratigɛ tɛ yen a tɛmɛna hali anw salidenw ka taa sokɛli fɛ yen sira ma tigɛ
ka fɔntanw ɲɛji ala t'e labila o abada sinon u tun ma kɛ lahiya ye walahi ala de ma sɔn ala tɛ sɔn ne y'a fɔ yen n'a tɛ sɔn a ti ye dusu min ta zoro ninnu n'u denw k'u bɛɛ minɛ k'u don kaso la sinon walahi an ka kɛlɛ bɛ kɛ fu ye minnu y'a wari suɲɛ u bɛ laban ka na ta i sigi an kunna donc u ka jɛya fɛn nin ye yan nin ma minisiri kɔrɔ tɛ se ka wele président kɔrɔ tɛ se ka wele Jaco Zuma filɛ kaso la ko parce que a ma taa juges ka kuma lamɛn Mauritanie président filɛ kaso la anw tɛ don kaso la n'i kumana ko haute cour de la justice mais kabini nin i b'a dɔn ko nin ye kalo ye ne ko n bɛ min fɔ Asimi ye maliyɛnw b'a kɔ maliyɛn halalaw dɛ komi ni Togo b'a fɔ cogo min ani yɛrɛ wele olu b'a kɔ k'a ka taa n'a ye a kana maa si lamɛn an bɛna bɔ sisan jahanaba kɔnɔ masa an tɛ maa lamɛn kalo-kalokan ninnu organique fana ko Sogɛli k'o de sigi a kana maa si lamɛn u ye wari min suɲɛ ne delila k'a f'i ye n ko jamana min ni siɲɛ da ka gɛlɛn ni hadamaden i b'a fɛ kɔnɔ o jamana halakilen don an b'a min fɔ n b'a fɔ la Batan k'a ni sɛgɛn Ismail Samake ka foli bɛ yan nin ye ka kanu de barika da aw ye dɔrɔn ko n bɛ yan a diyara an ye kosɛbɛ ala k'i bolo mɛn a la ma 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye allo Masi ça va allo an ce Masi an sɔgɔma somɔgɔw bɛ di baasi tɛ tɔgɔ ni jamu Samake don Samake kuma b'i bolo n'i fo ka gayitigiw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ ala ka san caman jira an na yarabi Masi maliyɛn bɛɛ ka yafa ne ma bɛɛ bɛ yafa i ma ni yafara bɛɛ ma fana kɛra IBK ye IBK kɔni yarabi ale kana yafa ma an tɛ yafa ale ma ayi non siga t'o la IBK de kama an ye bagi kɛ busi la 23 heures kana so IBK de y'a kɛra sababu ye IBK nana fanga la ka ban hali ekɔliso kelen IBK ma jɔ dɔgɔtɔrɔso kelen a ma jɔ ka tila k'an ka ekɔlibaw f'u ye n'i y'a ekɔlidenw bɛ sɛnɛ la ekɔli la kalan na bi a sababu kɛra IBK de ne kɔni ne tɛ yafa ale ma a kana yafa an ma kɔni n b'o fɔ bɛɛ ɲɛna Maso kɔfɛ an mɔgɔ mɔgɔ n'i dalen don an ka arajo kan yarabi ala ka dun d'a ma a tigi bɛ ɲina min kɔ ala ka dun d'a tigi ne kɔni ne b'o danga da la n bɛ seli sun tigɛ n b'o danga kɛ mɔgɔ mɔgɔ k'i b'an kuma da bali yarabi ala ka nin ɲɛda hɛrɛ kan Masi k'an bɛn kuma ɲɛna merci allo an sɔgɔma tɔgɔ ni jamu n terikɛni hali n'a sɔrɔ o bɛ digi dɔw la n terikɛni kelen Banankabugu sugu la baasi foyi tɛ yen a diyara n ye n terikɛni hali n'a sɔrɔ o bɛ digi dɔw la n terikɛni kelen Banankabugu sugu la baasi foyi tɛ yen a diyara n ye Joe Biden a bɛ yan Tariba a bara awɔ ni Ala sɔnna ma fata ni Ala sɔnna ne ye kuma dɔ fɔ n ko siya ka taa arajo ko ye n bɛna ko dɔw tutura ɲɔgɔn na mɔgɔw b'a dɛsɛ n bɛna fɔ pour que mɔgɔw ka faamu sisi FM minɛni ko kuma de fɔra o ma mɛn Bazum kumana Faransi sisi FM minɛni o kun ye jumɛn ye ka jama muruti ka ɲɛsin fanga ma i y'a ye sa Bazum taara kuma min fɔ Faransi o fɔ kun ye jumɛn ye baara min kɛra seli don o baara labanni de kun ye n'o kɛra sisan n'o kun réussira mɔgɔw bɛna fɔ de ko an tɛ sɔrɔsi yɛrɛ fɛ ko sɔrɔsi tɛ si fanga na bilen i y'a ye donc u ka mɔgɔ labɛnnen o foyi sigi fara foyi kun t'a la o gɛlɛyara a ko ninnu bɛ de tutura ɲɔgɔn na an ka PCFM minɛ ka jama muruti fanga ma
anga sɔrɔsu nɔguru jama ka murji olu ma donc n'a ye baara in kɛ an sago bɛ sɔrɔ i y'a ye masi ba ko in bɛɛ de filɛ nin ye ni min fɔ asimi sogoli ye i k'o kɔlɔsi dɛ fanga kɔni a dama ka i ka bɛɛ ka hakɛ d'a ma nka bɛɛ jɛ ta fanga ye dɛ fanga in u k'a lakɔlɔsi wa u ka ɲɔgɔn minɛ dɛ ni ala sɔnna dugu fila t'u la koyi dugu min bɛ asimina o jugu kelen de bɛ sogɛli la n'u ma ɲɔgɔn minɛ baara bɛ gɛlɛya kosɛbɛ mali ka hɛrɛ t'o la siga t'a la an b'i fo merci 20 20 18 65 20 20 18 60 élection kun ye mun ye de élection kun ye mun ye émission élection élection awɔ a ko an tulo b'i la ne ka kun ye an ka perezida ɲuman de sɔrɔ ye an ye perezida ɲuman sɔrɔ ka ban an mɔgɔ foyi tɛ élection na élection tɛ se an ni perezida ɲuman mali kɔnɔ wallahi an bɛ san kɛmɛ kɛ an bɛ élection na élection tɛ se an ni perezida ɲuman mali kɔnɔ maliyɛnw bɛ min fɛ parce que n'e tɛ sɔn namara ma e tɛ denkɛ mɔgɔ min na suɲɛni kan o bɛ se ɲuman kɛ wa a ko filɛ dɛ anw mago bɛ perezida ɲuman la anw ye perezida ɲuman sɔrɔ ka ban an mɔgɔ foyi tɛ élection na o ye ne ka kuma ye an b'i fo merci allo allo private ante takku baase ante barkanse ube kanga jamana bila ani nisma ube ulu be kanga jamana kien ukanga jamana to ko ne ala so anga torrasi ube se o ma tese anga torrasi labenen no ga kele ke kanga jamana ligere ante faransi pe ante barkanse ante takku baase ajarani ube kata ka bo anga jamana kono ode anga tonga andi fo merci 20 20 18 65 20 20 18 65 allô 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 Max allô allô Max ini sɔgɔma maga sawa Jallo nba nimaya basi foyi tɛ basi la nba sanu ami wadanga tini cɛ ami an fara sabara jɔn kan ami kala bango ɲuman d'a ma amina rabi ala ka jamana basi ami ne ta ye foli a diyara n ye kosɛbɛ Jallo nba an b'i fo ka mairie baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ basi nɔ nba mɛni sina mɔgɔ min bɛ k'a fɔ ko Asimu Goyita ka mɔgɔ minɛ k'u datugu a kana mɔgɔ si minɛ maliyɛn u b'i su k'i kɛ ko kan n'i y'a kɛ kɔfɛ n'a kɛra problème ye u bɛ tila k'a fɔ ko i y'a dabɔ a kama de i y'a faamuya n y'a faamu u b'a nɛgɛ de k'a fɔ an na ko a k'a kɛ tan sani o ta kɛra ɲinan o u b'a nɛgɛ k'a fɔ k'i ka mɔgɔ minɛ i ka mɔgɔ minɛ n'a kɛra problème ye kɔfɛ i tɛ mɔgɔ si ye o kelen ko k'a bɛna ekɔliso n t'a dɔn ekɔliso dɔw renouveler baara ɲumanba don mais n bɛ min fɔ a fana ɲɛna a ka hakili to IFM mɔgɔw la a bɛ san 3 bɔ ma IFM mɔgɔw de bɛ ka former k'u bila carré kɔnɔ dɔw bɛ ka taa manœuvre la dɔw bɛ ka taa policiya la dɔw bɛ ka taa n t'a dɔn gendarmerie ou bien mun yɛrɛ parce que u bɛ ka former k'u fili carré kɔnɔ dɔw bɛ taa école privée la dɔw yɛrɛ tɛ foyi si la carré kɔnɔ bon école maîtrise tali bɛ position min na u b'o falen quoi a bɛ k'a fɔ ko Mali école niveau jiginna école niveau ma jiginɛ par mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ se ka kalan kɛ Mali kɔnɔ a faamuna an b'i fo kosɛbɛ waati dafara an b'i fo i Dunbiya voilà Cheikh Sidibe ka bɔ kuma la Mas ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn kun sɔgɔlen don an na k'Ala ka juma wɛrɛ jira an na ka tile hɛrɛ k'a di an ma amina rabi tari Tɔnɔmasi ka bɛɛ fo fɛn fɛn kun sɔgɔlen don an na sɔgɔmada in na ko min tun b'an bolo ka da u tulo kan k'o de filɛ nin ye Ala ka juma wɛrɛ jira ya rabi jo an bɛ bɛɛ fo mɔgɔ ma kun sɔgɔlen b'a la Ala ka juma wɛrɛ jira an na ya rabi fɛn min ye fɔliw la duman Nana Sise ale furukɛ
Boajekaw ko ambassadeur Cheikhou Sako abena fo a juyolen do bi sino ni ngu ya wati dama do kenya kuma laboli ke a juyolen do bi abena foli dum ko ota sisa ko o shuru ambe foli ko o lase ama mawaku aklitu ala Yusuf Kulubali ale amburange ale ni Binta Amadou Sissoko ubina tu tike da manala le 1er août 2021 avec famille sa ode Sissoko la ka duba mayambugu abeke nino ya anyere yedem fayala Amadou Sissoko le grand pau MC adem soflo ala khonyo ute bojebe alaka maliki shi alaka dinda ma 2 minutes mana hinena kanumbala wassalam